Tarata janvier kalo tile 20 sanba fila ani 26 DMS TV channel muso ani ce ani yatuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kanu bangana na me bago bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an da se an ka bi kunnafoni baw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigi k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kan ni na carili ani kɔ kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni ba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 sanba fila ani 26 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko civil tɛmɛnen janvier kalo tile 17 sanba fila ani 26 ko AES finitigilakaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka finitigilakaw kɔni ka vecteur aérien ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tasubara localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra opération ɲumanba ye ka da kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na AES ka finitigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni farapu caman yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsi banbaci wale ma wale min kɛra sababu ne ka u bɔnɛ u ni na I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka fédération malienne de football ni o ye FEMA foot yɛrɛ kɔni crise kun bɛ o kɔnɔna na kabini Coupe d'Afrique des Nations ko in yɛrɛ kɔnɔna Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni éliminé ka bɔ o ko la o ko hukumu na an ye kunnafoniya sɔrɔ k'a fɔ ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 sanba fila ani 26 ko min yɛrɛ kɔni an ka FEMA foot président ni o ye Mahmoud Touré ni ale tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni Bavi yɛrɛ kɔni ko ni ma ko fɔlen ni a ka vice président saba fo ka taa se a ka comité exécutif membres taw yɛrɛ kɔni ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni u ka démission yɛrɛ kɔni di wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni an ka FEMA foot yɛrɛ kɔni membre tɛ yen fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali jɔni maaw ye u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lakana sabati fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ma o ko hukumu de la yɛrɛla k'a fɔ ko janvier kalo tile 9 tɛmɛnen sanba fila ani 26 ko Segu douane maaw yɛrɛ kɔni bolimafɛntigi dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ Mercure ni ale kɔni ye fɛn juguba dɔ yɛrɛ kɔni ye fo ka taa fɔ ni fɛn yɛrɛ kɔni donnen sariya gɛlɛnw de b'a la an ka Mali jamana kɔnɔna na ko Segu douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ ni fɛn juguba yɛrɛ de kɔni ka mobilitigi dɔ yɛrɛ kɔni kunna I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min janvier kalo tile 14 tɛmɛnen sanba fila ani 26 o kun ye journée de la souveraineté retrouvée yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la Segu saji maaw yɛrɛ kɔni u profiter o fɛ ne ka laɲini kɛ an ka frontière fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko Imam Mahmoud Diko ka coalition des forces pour la république ni o ye CFR maaw yɛrɛ kɔni k'u b'a laɲini an ka Mali frontière fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka ni coalition yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka coalition yɛrɛ kɔni membre ko ka u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni considérer i n'a fɔ banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na min kɔni ye Donald Trump ye ale cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa Groenland o kɔni ka kɛ États-Unis jamana dɔ yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na comme Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko européen jamana caman yɛrɛ kɔni bɛ ka fara Groenland yɛrɛ kɔni kan k'a yira États-Unis na k'a fɔ ko États-Unis ka Groenland yɛrɛ kɔni sa k'o man di olu yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la min ye Donald Trump ale kɔni bɛ bɔ ni ka kuma sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 sanba fila ani 26 Donald Trump ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ européen jamana 8 yɛrɛ kɔni menacé kosɛbɛ ka yiru la k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka jeu ko min yɛrɛ kɔni na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jeu dangereux ba yɛrɛ de kɔni don k'u ka bɔ nin ko nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲɔtɛ min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a bɛ droit de douane yɛrɛ kɔni wajibiya ni jamana 8 ninnu kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na san 1960 ani 1 janvier kalo tile 20 sanba fila ani 26 janvier kalo tile 20 ɲina y'a san 65 min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw olu ka ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na bi janvier kalo tile 20 o kɔni ye donba ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan bi kɔni an ka Mali finitigilakaw ka fête yɛrɛ kɔni san 65 na ye o ko hukumu yɛrɛ kɔni na min ye Mali jamana kɔnɔdenw an bɛɛ lajɛlen bɛ tasi bila kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma u ka cɛsiri ale ni u ka baarakɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na jamana lafasali baaraw la an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka ni cɛfarinba ninnu yɛrɛ kɔni ma minnu bɛ baara la su fara tile yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o ka to a bolo jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛn olu ka lakana ka sabati hali ni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka to jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni taya la kabini Mali armée yɛrɛ kɔni sigira sen kan min ye an ka Mali finitigilakaw ye olu cɛsirilen don u b'u ni to faso lafasali baara la ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni ka
ka lakana ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni bɛ wagati min na ina fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun jamana kɔnɔ u bɛ mun u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa jamana kɔnɔden ɲumanw don ka da ka faso yɛrɛ kɔni kanu bɛ o la ka sanga ni janvier kalo tile 20 yɛrɛ kɔni min ye Mali jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni an bɛ tasibila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma an ka cɛfarin minnu yɛrɛ kɔni tora faso kɛlɛ yɛrɛ kɔni na an bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin olu ma an b'a ka wale ɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ma wa an b'an ka solidarité yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma minnu jogina kɛlɛ yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ somɔgɔw yɛrɛ kɔni ni tora nin ko in na an b'an ka kɔdɔliyasi kɛ ni ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnajɛ o ye wagati dɔ ye wagati min yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw kan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye wa ko in yɛrɛ kɔni kan ka Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni hakili lajigi k'a yira n'a k'a fɔ ko ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw ka baara yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ni o de ye ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofalen jamana yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ko jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka fintigilakaw juguruma don o baara in na ɲuman yɛrɛ kɔni an tɛ ɲina an ka jamanakuntigiw yɛrɛ kɔni kɔ ka da kan k'a daminɛ an ka Mali jamana ɲɛmaa fɔlɔ la ni o ye président Modibo Keyita ye fo ka n'a bila son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni na maa yɛrɛ kɔni ye fanga ta Mali jamana in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ye baara yɛrɛ kɔni kɛ walasa min ye an ka Mali fintigilakaw ye halisa olu k'u cɛsiri jamana lafasali baaraw yɛrɛ kɔni na an b'an ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin olu ni fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka da kan ni maa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛsiri lo jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabatili la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger k'olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don jamana saba in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakanani baara la sanga ani wagati état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka sanga ni AES fintigilakaw ka cɛsiri baaraw ye walasa ka se ka jamana saba ni yɛrɛ kɔni lakana sabati ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2026 ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tasu Barat localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko AES jamanaw ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni taara bɔ Banbaci wale jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni kan Tasu Barat kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko kabini AES fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔra ni Banbaci wale mani yɛrɛ kɔni kan ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni ye farapu gɛlɛmanw ba kɛ ni ka ɲɛsin Banbaci wale mani kungo kɔnɔna in na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tasu Barat kungo kɔnɔna la ni o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ni Akbar yɛrɛ kɔni nord-ouest yan fanfɛla tɛ tɛmɛ kilomètre 19 kan ni ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Anderebu kan cercle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o ye an ka Mali jamana de ye état-major ka kɔrɔfɔ la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération in kɛra opération ɲumanba ye k'a ka bila ɲumanba yɛrɛ de kɔni bɔra la bila min yɛrɛ kɔni bɔra opération in na k'o de ye Banbaci wale maa caman bɔnɛni ani na Banbaci wale maaw ka bolimafɛn sen saba dɔ n'u tun b'o utiliser yɛrɛ kɔni k'u ka logistique yɛrɛ de kɔni transporter komi ye farapu in yɛrɛ kɔni ka tiɲɛni don o bolimafɛn sen saba in na ko AES ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ AES fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baaraw la walasa ka se ka jamana saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger ye communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major général des armées a bɛ hakilisigi kuma fɔ AES jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye komi ye Banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛlen fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na AES jamanaw kɔnɔna na halisa o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ continuer AES fintigilakaw fɛ ko wa AES ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka o baara nin bɛɛ lajɛlen kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali dolantanko yɛrɛ kɔni ko kirisi kɔni bɛ o kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna na ko an ka fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ka comité exécutif i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na o membre 13 bɔɲako yɛrɛ kɔni a ka démission yɛrɛ kɔni di k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka bɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 ko kunnafoniya wɛrɛ yɛrɛ kɔni carila ni ka bɔ an ka Mali FEMA foot yɛrɛ kɔni yɔrɔ la susu caman y'a yira k'a fɔ k'an ka fédération malienne de football ɲɛmaa ni o ye Mahamudu Touré ni ale dɔnnen don kosɛbɛ ni Bavi ye tɔgɔ de ye ko Mahamudu Touré a ka vice président saba ale ni a ka commission exécutif membre 5 tɔw yɛrɛ kɔni ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ u ka démission yɛrɛ kɔni bila ni k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka wuli ka bɔ u jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni démissionné ni ka bɔ FEMA foot yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o bɛ kɛ sababu ye ka min yɛrɛ kɔni FEMA foot jɔyɔrɔba yɛrɛ kɔni lankoloya ko wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an ka fédération malienne de football yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin y'a kalo caman yɛrɛ kɔni min ye tension yɛrɛ kɔni ko kun bɛ nin jɛkulu kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an kɔni bɛ
wagati min na fɔ ko bi an ka Fédération Malienne de Football yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni maa minnu jɔyɔrɔba bɛ olu yɛrɛ kɔnɔna jɛkulu in kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni démissionné la o wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni fɛɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna latigɛ min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ kura ye o ka se ka sigi FEMA Foot yɛrɛ kɔnɔna ko an ka FEMA Foot comité exécutif membre yɛrɛ kɔni ka nin démission ba yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni maa caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka an ka jamana dolantan yɛrɛ kɔni siniɲɛsigi kow la jamana in kɔnɔna na ko nin démission ba minnu yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ kofɔlen in na o kɔni nana kɛ sababu ni fiɲɛ kura yɛrɛ de kɔnɔna na an ka FEMA Foot yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ye Coupe d'Afrique des Nations yɛrɛ kɔni o kun bɛ ka taa Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o Coupe d'Afrique des Nations ko yɛrɛ kɔni na min ye Mali dolantalaw yɛrɛ kɔni olu éliminé la ne ka bɔ o ko yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni furugula kosɛbɛ an ka FEMA Foot maaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo maa caman kun y'a laɲini ko ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ FEMA Foot yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔ ko ka o yɛrɛ kɔni falen o wale in fɛnɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ FEMA Foot comité exécutif maa 10 ani sababu yan ko olu fɛnɛ taara u ka démission yɛrɛ kɔni di an kɔni y'a ye o démission ko in fɛnɛ na ko kari tɛmɛnen janvier kalo tile 18 san 2026 komi yɛrɛ kɔni Mamutu Touré ni ale de ye FEMA Foot yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ko ale fɛnɛ ni a ka membre tɔw yɛrɛ kɔni u ka démission de n'a sɔrɔ ni kunnafoni yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ walima n'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ kɔni tɛ an tɛ se ka u tiɲɛtigiya aw ye an ye ni kunnafoni yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni ka bɔ source de yɔrɔ la nka don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ni kunnafoni yɛrɛ kɔni tiɲɛtigɛra walima ni a kɔni nkalontigɛra an bɛ segin kokura ni ka na o kunnafoniw yɛrɛ kɔni da aw tulo kan ni yɛrɛ kɔni an ka Mali dɔɔni ma olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kisi fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni donni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu na yira la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na wagati min Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kun concentrelen don kosɛbɛ Mali hali ni Sénégal yɛrɛ kɔni ka match kan n'o kun bɛ ka kɛ Coupe d'Afrique des Nations hukumu yɛrɛ de kɔnɔ ko wagati kelen yɛrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ min an ka dɔɔni ma olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lakana ko janvier kalo tile 9 tɛmɛnen san 2026 ko Segu douane maaw yɛrɛ kɔni 16 ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka région kɔnɔna na 16 min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da mercure caman yɛrɛ kɔni kan ni fɛn kofɔlen ye substance jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni fɛn do maa kan k'i kɔlɔsi min na fo wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni mercure kofɔlen yɛrɛ kɔni donni an ka Mali jamana kɔnɔna na sariyabaw yɛrɛ de kɔni bɛ a ko la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 ka sanga ni miniti 30 yɛrɛ kɔni Sekɔrɔ poste yɛrɛ de kɔnɔna ni o bɛ Segu région kɔnɔna na ko wagati maaw yɛrɛ kɔni kun ɲɛ gannen yɛrɛ kɔni kun don Mali ale ni Sénégal ka match yɛrɛ kɔni lajɛli la ko mobili dɔ ni ale yɛrɛ kɔni couleur yɛlɛlen bulalama ye k'ale kɔni y'i profiter maaw ɲɛ gannen yɛrɛ de kɔni fɛ nin ko in na ka na vitesse la ka sɔrɔ ka na essayer k'a bɛna douane maaw yɛrɛ kɔni ka barrage yɛrɛ kɔni tɛmɛ ka sɔrɔ a ka contrôle yɛrɛ kɔni ma kɛ ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni nana vitesse min yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni ka douane maaw yɛrɛ kɔni dabaliya ban kosɛbɛ fo yɛrɛ kɔni kelen douane maaw ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ fɔlɔ k'ali n'a sɔrɔ bolimafɛntigi yɛrɛ kɔni hare sariyaw yɛrɛ kɔni labato douane maaw kelen k'a fɔ a y'a jɔ yɛrɛ kɔni ko n'a ta o ta bolimafɛn yɛrɛ kɔni bolibaga ka ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka douane maaw yɛrɛ kɔni lasɔmi kosɛbɛ ko dɔ la ko bolimafɛntigi yɛrɛ kɔni jɔlen douane maaw yɛrɛ kɔni nana ɲininkali tegu a la ko mina yɛrɛ kɔni a bɛ ka voyager ko nka ma kofɔlen yɛrɛ kɔni tora sigisigi la wa a kun bɛ ka ɲɛfɔli min yɛrɛ kɔni kɛ douane maaw ma da o yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ o de kɛra sababu ni douane maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ décision ta ni ka ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka mobili kɔnɔna yɛrɛ kɔni wuli ma ko douane maaw yɛrɛ kɔni o baara ɲumanba min yɛrɛ kɔni kɛ k'o sera ka nɔbɔ ka d'a kan douane maaw yɛrɛ kɔni ka mobili wolomali baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ yɔrɔnin dɔ yɛrɛ kɔni dogolen kan fo mobili kɔfuru dugumanaba yɛrɛ kɔni na ko douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ ni dogo yɔrɔnin min yɛrɛ kɔni kan mobili yɛrɛ kɔni kɔfuru dugumana yɛrɛ kɔni na ko u kelen ka o yɔrɔ yɛrɛ kɔni woloma u taara bɔ mercure bɔnbɔn 9 yɛrɛ de kɔni kan ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ni ka nin fɛn yɛrɛ kɔni dogo ko ɲuman na walasa min yɛrɛ kɔni ye douane maaw olu mana na mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma o kana na se ka ye nka douane maaw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ kun ɲuman n'u ka jateminɛ o kɔni kɛra sababu ye n'u taara bɔ nin fɛn juguba in yɛrɛ kɔni ka mobili in kɔnɔna na kabini douane maaw yɛrɛ kɔni y'u bolo da nin fɛn juguba in yɛrɛ kɔni ka u kɔni taara peser walasa ka se ka giriya yɛrɛ kɔni lajɛ pesige yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko mercure yɛrɛ kɔni min kun bɛ nin maa kofɔlen ka mobili kɔnɔna na k'a bɛ taa kilogramme 300 yɛrɛ de kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni nin 16 ba min yɛrɛ kɔni kɛ ko 16 yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye mercure ale bɛ don kosɛbɛ tilenbaliya la an ka Mali jamana kɔnɔna na wa fɛn yɛrɛ kɔni utiliser don kosɛbɛ damadaw de la wa utiliser damada yɛrɛ kɔnɔna o bɛ kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ jugubaw kɔlɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni tɛ se ka ladilan bilen a bɛ olu yɛrɛ kɔni se an ka yɔrɔw ma wa jamana jiw yɛrɛ kɔni a bɛ tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don o la o yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni nin 16 ba min kɛ ko 16 in ɲana kosɛbɛ douane maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka sebaaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin opération in na o b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana douane maaw yɛrɛ k'ali n'a sɔrɔ
sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛtiw yɛrɛ kɔnɔna ko douane maaw olu bɛ to u ka sɛgɛsɛgɛlibaaraw la wa u b'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni caya wa wale in b'a yira na fɛnɛ k'a fɔ k'an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka an ka Mali sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni yiriwa min fɛnɛ ye jamana yɛrɛ kɔni environnement ye ka se ka o yɛrɛ kɔni lakana sanga ani wagati. Imam Mahmoud Dicko ale ka jɛkulu ni o tɔgɔ yɛrɛ kɔni ye ko coalition des forces pour la république ni o ye CFR yɛrɛ kɔni a yirala no k'a fɔ ko ni jɛkulu kofɔlen k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ale yɛrɛ kɔni banilen don ni ka bɔ Segu fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min janvier kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 o kun ye an ka journée nationale de la souveraineté retrouvée yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na o fête yɛrɛ de kɔni senfɛ Segu sage maaw ye o profiter ni k'a laɲini an ka Mali frontière fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni Imam Mahmoud Dicko ka ni coalition yɛrɛ kɔni ko ka ni coalition yɛrɛ kɔni fara banbaci wale jɛkulu yɛrɛ kɔni ka Mali jamana kɔnɔna na Segu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ni cikan yɛrɛ kɔni lase ni Segu sage yɛrɛ kɔni ka porte parole de fɛ ni o ye Gawusu Siriki Mɛnta yɛrɛ de kɔni wa Segu sage yɛrɛ kɔni bɛ déclaration yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ maa caman kɔni bɛ ka yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Imam Mahmoud Dicko ka ni jɛkulu yɛrɛ kɔni k'olu bɛ don o ko yɛrɛ kɔnɔ ko wa u b'a jukɔrɔma don fɛnɛ Segu sage kɔni y'a yira k'a fɔ ko Imam Mahmoud Dicko yɛrɛ kɔni ka ni coalition ye ko olu yɛrɛ kɔni tɛ jɛn ni nin ye wa janvier kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 u kɔni ye tile bɛɛ yɛrɛ kɔni ban welela k'a yira an ka Mali autoritéw la k'a fɔ ko maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ i y'a yira k'a fɔ ko Imam Mahmoud Dicko ka ni coalition yɛrɛ kɔni k'i b'a jukɔrɔma don walima k'i bɛna don ala yɛrɛ kɔnɔ komi an ka Mali autoritéw k'u ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ wa Segu sage maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko Imam Mahmoud Dicko ka ni jɛkulu maa yɛrɛ kɔni bɛ ka baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko banbaci wale maaw b'o wale kelen ninnu kɛ Segu sage maaw yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni na u bɛ kuma jɛlenya la u bɛ nɔgɔ yɛrɛ kɔni bɔ kuma bɛɛ la k'olu bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni ye coalition des forces pour la république ni o ye CFR yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔ bɛ Imam Mahmoud Dicko de bolo k'olu bɛ fɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ka ni jɛkulu yɛrɛ kɔni fara banbaci wale jɛkulu kan ko Imam Mahmoud Dicko a ka jukɔrɔba donbagaw ale ni banbaci wale maaw k'u y'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa k'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko furancɛ fanga min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na k'u bɛ fɛ ka o furancɛ fanga yɛrɛ kɔni dafiri k'olu Segu sage maaw yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kelen min kɛ an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni fɛ o de ye ka Imam Mahmoud Dicko ka ni coalition yɛrɛ kɔni fara banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni Imam Mahmoud Dicko ka ni coalition yɛrɛ kɔni ni a kanubaga walima a jukɔrɔmadobaga minnu yɛrɛ kɔni bɛ Bamako kɔnɔna na walima an ka Mali région wɛrɛw Segu sage maaw yɛrɛ kɔni laɲini kɛ o ko la k'an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ko wa o maa ninnu yɛrɛ kɔni ka considérer i n'a fɔ banbaci wale maaw de an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa min yɛrɛ kɔni Imam Mahmoud Dicko yɛrɛ kɔni ka ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu Segu sage yɛrɛ kɔni nana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni banni pewu ni ka bɔ u ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ye olu ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Segu sage maaw yɛrɛ kɔni ka ni laɲiniba in ma nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Segu sage maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni nana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye nin coalition kofɔlen yɛrɛ kɔni a membre fo ka taa se a kanubagaw walima a jukɔrɔmadonbagaw yɛrɛ kɔni ma o si kɔni kana na sɔrɔ Segu région kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye ale bɛ accusation kɛ ni ka ɲɛsin Europe jamana 8 yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko États-Unis ka hakilina in na ni o de ye ka Groenland yɛrɛ kɔni san ko nin Europe jamana 8 nin yɛrɛ kɔni bɛ ka jeu min na nin ko in yɛrɛ kɔni na ko jeu dangereux ba yɛrɛ de kɔni don wa a bɛ nin jamana nin yɛrɛ kɔni menacer ko kura ye ko min ye droit de douane yɛrɛ kɔni k'a b'o wajibiya ninnu jamana ninnu kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni dabaliya ban an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye a bɛ n'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ a sɛbɛ yɛrɛ de kɔni na Groenland sanni ko in na Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni a ka kɔrɔfɔlɔ a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko Faransi, Danemark, Suède, Norvège, Allemagne, Royaume-Uni, Pays-Bas fo ka taa se Finlande yɛrɛ kɔni ma ko ni jamana 8 nin yɛrɛ kɔni taara Groenland jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara kun min yɛrɛ kɔnɔna ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na ko ale Donald Trump yɛrɛ kɔni ma o dɔn ko ni jamana 8 nin
ni yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka jeu min kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jeu dangereux ba de don ko wa nin ko in yɛrɛ kɔnɔ u bɛ ka risque min yɛrɛ kɔni ta ale Donald Trump tɛ jɛn ni ɲɔgɔnna risque yɛrɛ kɔni ye a ka kow la États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko san caman yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko wagati yɛrɛ kɔni sera min ye Danemark yɛrɛ kɔni ale ka Groenland jamana yɛrɛ kɔni di ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Danemark ale ka colonie de ye Groenland yɛrɛ kɔni ko san caman yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Danemark ye ko wagati yɛrɛ kɔni sera ale ka Groenland yɛrɛ kɔni di États-Unis ma ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko o bɛn yɛrɛ kɔni bɛ sigasiga la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni olu États-Unis a ka kan min ye Groenland o ka di olu ma n'a ma di olu yɛrɛ kɔni ma bɛn min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ diɲɛ kɔnɔna na bɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ danger yɛrɛ kɔnɔna na Donald Trump bɛ jamana seegin nin yɛrɛ kɔni bɛ na se ko min yɛrɛ kɔni ye droit de douane ye ko États-Unis bɛ o wajibiya ni jamana ninnu kan fo ka taa fɔ ni États-Unis ale ni Groenland yɛrɛ kɔni bɛnna kelen na walasa Groenland yɛrɛ kɔni fantan naani bɛɛ lajɛlen ka se ka san États-Unis yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira k'a fɔ ko nin droit de douane min yɛrɛ kɔni na wajibiya ni jamana nin yɛrɛ kɔni kan k'a bɛna daminɛ min yɛrɛ kɔni na o de ye ko kɛmɛ sara la 10 o yɛrɛ kɔni bɛ fara ni jamana seegin kan ko wa ko baara in yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ février kalo tile fɔlɔ nata in na san 2026 ko wa ko tagalen ɲɛfɛ yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se juin kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni ma ko dɔ bɛ fara nin droit de douane kan ka taa n'a ye fo kɛmɛ sara la 25 bonya kɔ Donald Trump yɛrɛ kɔni tilalen a ka nin menace ba nin yɛrɛ kɔni fɔli la min ye Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ale kɔni fɛnɛ bɔra k'a yira k'a fɔ ko Donald Trump bɛ ka nin menace min kɛ ne ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma k'olu tɛ jɛn ni nin menace ninnu ye wa a bɛ layiduta yɛrɛ kɔni kɛ ko Europe jamanaw yɛrɛ kɔni na fara ɲɔgɔn kan ne ka jaabi kelen kɛ ka ɲɛsin États-Unis yɛrɛ kɔni ma a ka nin kuma fɔlen in na ko min ye Donald Trump ka nin menace ye ni o de ye k'a bɛna na droit de douane yɛrɛ kɔni wajibiya ni jamana ninnu yɛrɛ kɔni kan k'olu Europe jamanaw tɛ jɛn ni o ye ko wa ko ni ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye droit de douane yɛrɛ kɔni ye ko man kan tɛ ka don a la cogoya si la ko ni Donald Trump yɛrɛ kɔni a ka nin menace nin labaara ni o de ye ka droit de douane yɛrɛ kɔni sigi Europe jamanaw yɛrɛ kɔni kan ko min ye Europe jamanaw yɛrɛ kɔni k'u fɛnɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka jaabi kelen kɛ ka ɲɛsin États-Unis ma a ka nin ko in na ko min ye Europe jamanaw yɛrɛ kɔni ka souveraineté bonya ni ko yɛrɛ kɔni k'olu européens yɛrɛ kɔni na fɛɛrɛ latigɛ o ka se ka bonya États-Unis yɛrɛ kɔni fɛ min ye Suède jamana premier ministre yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ bɔra ni ka hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ ka ni bagabaga minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'ale ka jamana yɛrɛ kɔni tɛ siran o ko in ɲɛ ko Groenland ale ni Danemark jamana dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ se ka décision yɛrɛ kɔni ta décision minnu yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana kunkan kow kan ko min yɛrɛ kɔni ale Suède premier ministre yɛrɛ kɔni ale bɛ a ka jamana yɛrɛ kɔni lafasa wa ale jamana jɛɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ale b'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ lafasa a ka baaraw kɔnɔna na wa Suède premier ministre kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Groenland sanni ko yɛrɛ kɔni ko Europe jamanaw yɛrɛ de kɔni ka kunkan ko ye ka d'a kan min ye Danemark yɛrɛ kɔni ale ye Europe jamanaw yɛrɛ kɔni ka allié ye wa y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ Suède jamana ni Union européenne jamana tɔw fɛ ale ni Royaume-Uni fo ka taa se Norvège yɛrɛ kɔni ma ko kumaɲɔgɔnya bɛ ka tɛmɛ u bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka jaabi kelen yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Donald Trump ka nin menace yɛrɛ kɔni ma min ye Danemark ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'ale kelen k'a ye k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye k'a kɔni bɛ ka Europe jamana dɔw yɛrɛ kɔni menace ni droit de douane ye k'o kɛra sababu ye ni k'ale dabaliya ban kosɛbɛ wa min ye Europe jamanaw yɛrɛ kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Europe jamanaw ye k'u faralen bɛ to ɲɔgɔn kan wa u bɛ kɛ kelen ye k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli yɛrɛ kɔni na walasa Europe jamanaw ka souveraineté yɛrɛ kɔni u ka se ka bato diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Groenland sanni ko yɛrɛ kɔni k'a mɛnna a janyana a bɛ nin jamana in yɛrɛ kɔni san ko ni jamana in yɛrɛ kɔni ma sɔn feereli yɛrɛ kɔni ma min ye kɛlɛkɛminɛ ye k'o fɛnɛ bɛ ta nin ko in yɛrɛ kɔni kama komi a y'a ye k'a fɔ ko Europe jamana caman bɛ olu tɛ ka sɔn a ka nin hakilina in yɛrɛ kɔni ma a bɔra ni ka menace kɛ ka ɲɛsin o jamana nin yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'u bɛ ka jeu min yɛrɛ kɔnɔna bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jeu dangereux ba yɛrɛ de kɔni don k'u kana na don nin ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ɲɛtɛ min yɛrɛ kɔni ye droit de douane k'a b'o wajibiya jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kan ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyaraw la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma